sɔrɔ a la o ye k'a fɔ Amérique y'a faamuya k'a fɔ bi bi in na ni u bɛ fɛ Afrique jamanaw ka se ka bolo di ɲɔgɔn ma n'u bɛ fɛ k'a kɛ u ka taabolo dɔw kan k'olu yɛlɛma Amérique businessiw ani Afrique businessiw olu bɛ se ka baara kɛ cogo min na maintenant n ye mun fana tɔmɔ a la c'est vrai ne ye africain mais n ye malien de n ka jamana ma kɛ yan o ma bɛn ma. Bi aw e tun bɛ tɔnsigi kɛnɛ jumɛn ni jumɛn kan u tun bɛ kuma la mun de kan. ne nana tɔn mun na yan nɔ kuma mun bɛ kɛla yan nɔ o ye Amérique banquiba dɔ bɛ yen ko Exim Bank o ka ɲɔgɔnyenba dɔ u y'o bɛn nin forum in ma u kumara cogo jumɛn Amérique businessiw olu bɛ se ka baara kɛ Afrique businessiw fɛ cogo min na o banque in bɛ se ka kɛ garantie ye cogo min na pour que juru ka don Afrique businessiw la kɛrɛnkɛrɛnnenya u ye ɲɛmɔgɔ kura dɔ de b'a kunna bi o yɛrɛ o ye mɔgɔ dɔw ta minnu bɛ fɛ ka Afrique dɛmɛ kosɛbɛ donc o kumaw fɔra bi u ye ɲɔgɔnyew kɛra entre Afrique businessiw ani Amérique businessiw ani banquiers bɛ yan nɔ olu fana tun bɛ kɛnɛ kan mɔgɔw bɔra diɲɛ fan bɛɛ fɛ ka na mais africains tun ka ca a la dɔɔni. I y'a fɔ sisan ko Mali ma ye a la o ma diya e ye. Oui. Mun kama. Bon bi ne ni banque ɲɛmɔgɔ dɔw kumara ne k'u ma n ko nin ye ne san 20 de ne sigilen bɛ Amérique jamana kan nin banque in bɛ yan a mɛnna mais u ma baara kɛ Mali la Mali ma se ka na nin ko in na parce que coup d'état de kɛra an fɛ yen Amérique ka sariya la n'u bɛ dɛmɛ kɛ u tɛ dɛmɛ kɛ jamanaw ye coup d'état kɛra yɔrɔ min na Mali yɛrɛ dɔrɔn t'o la Guinée b'a la Burkina b'a la ani Sudan b'a la mais ne ye malien de ye malien ta de bɛ digi ne la maintenant o bɛɛ n'a ta malien denw yɛrɛ bɛ se ka na malien businessiw tun bɛ se ka na bon olu mana kɛnɛ kan o kɔni o ma ɲɛ. O de y'a to u ma yamaruya di olu ma olu ka na. Information parce que malien dɔw nana Mali cakɛ baara dɔ bɛ yen nɔ ko ANADEB o directeur nana ani Mali société dɔ bɛ yen nɔ ko Buna SA o nana ne yɛrɛ de ye information d'olu ma bon n y'a di mɔgɔ caman ma mais olu fila de nana bon a bɛ se ka kɛ mɔgɔw ma nafa ye olu y'a nafa ye an ye rencontre baw kɛ yan a rencontre dɔw yɛrɛ olu ko k'an bɛna vidéo conférence kɛ après k'a lajɛ parce que c'est vrai coup d'état bɛ Mali la transition de bɛ yen mais transition bɛna ban n'o banna business ninnu u pɛrɛlen don ka taa an fɛ yen. N'i ye maliyɛn dɔw ɲininka u b'a fɔ k'olu ma fosi kɛ. Ka di. Olu ni tubabu tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bilen Mali yɛrɛ jamana yɛrɛ k'a yɛrɛ bɔ Mali bɛ se k'a yɛrɛ bɔ Mali bɛ se ka baara k'a yɛrɛ ye mais e bolo sisan u ye mun de jɛ. U ye fɛnba de jɛ bi bi in na I n'a fɔ mun. nin rencontre in na ne ni Amérique association dɔ bɛ yan u ka maires minnu ye farafin ye Amérique maire bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan olu farafinw ɲɛmɔgɔba ne n'o ye ɲɔgɔn ye bi olu ko Amérique bɛ fɛ ka wagati yɛlɛma u bɛ fɛ ka financement ba di o la donc ne n'a kumar'o kan a ko ko mais munna ne ka jamana maire dɔw ma na ou bien jamana dɔw minnu bɛ pays francophone la olu ma na ko vraiment u ye fɛnba de fɛ ko mais ni u bɛ information dɔ ko est-ce que u bɛ na ne ko bon o fɛnɛ ne tɛ se k'o répondre parce que ne tɛ o fɛngɛ la mais ne hali ni kuma fɔra on verra n'u bɛ se ka na bi journée ta o tun de ye kuma nafalamaba ye parce que n'i bɛ jamana baara a sifinw de bɛ jamana baara mais a ka kuma ma balina a ma balina mun de la parce que n'i ye jateminɛ kɛ Sini jamana olu ka jamana ɲɛmaa ale ye comme a y'a dɔn Amérique bɛ na nin fɛn in kɛ u ye fɛngɛ dɔ fɔ k'a fɔ u bɛna bourse ba di Afrique ma ani ka mɔgɔw bila ka taa former donc
Amérique jamana ɲɛma danga ale ka kuma b'a yira k'a fɔ Amérique yɛrɛ fɛnɛ y'a faamuya k'a fɔ bibi in na sɔrɔ ta fɛngɛ la u b'a fɔ fɛn dɔ ma gagnant-gagnant an bɛɛ ka nafalan b'a la o bɛ daminɛ ni mun ye o ye ka denmisɛnninw former donc a ka kuma b'o de yira donc maintenant anw yɛrɛ de ka jamanaw Mali kɛrɛnkɛrɛnnenya la parce que n y'a f'i ye cogo min na Mali tɛ taa ka gɛlɛn ne ma anw de kan k'a dɔn k'a fɔ maintenant ni opportunités bɛ yen nɔ an k'an bolo bɔ u nɔfɛ pour que an ka denmisɛnninw ka se k'o formation sɔrɔ pour que u ka se ka jamana in nafa